Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lili khairul bashari alayasimi iliyatohari al-Mustafa min mundore atohairil mundore يزداد شوقي كلما أيندرك بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي تغيين الله سبحانه وتعالى فك وشيطان تورم ولا سلم من ابن الفلانفه أما زيزالا نسيتك مساتك بركاي كسلك على كربك صلى الله عليه وسلم. أنا جنيان زانمون أنا بونا سانمون الله سبحانه وتعالى كيامرودو أما زكو كالا ينسى كسي أما نمبر لامي فولدي السلام تشما أنا مسماما إخوان المسلمين بل السلام أوصيكم بتقوى الله العظيم ما الذي يكون لا دليكو أيتو أنغا جانغا سر الله سبحانه وتعالى على كو أنغا مينغا أيتو أنغا زيكو كأكل الله وأحذركم مما أصيته الدائية إلى عذابه العليم. السلام عليكم مندو الله سبحانه وتعالى كأنغا مينتو أيتو أنغا زيكو كأتولي الله نمان بافك كما باي نياكلي نمان بافك الله في الكما جودو كنكا السبب ينيني الجنة السراني من دم بل ما كان بل ما مسونين دو يا ربي الله سبحانه وتعالى كان نغيا أنا بل السلام بلا جليما يلي العلم أننا بإذن الله سبحانه وتعالى وقف بافا أكادون الله سبحانه وتعالى كجين أنا كفنسري كوننا جلسنا أخرى فوق المنبري an zikra membarul fakir maliki sanve kokura maliku bon ansika kalamblo kono siki bikono do ani wolovla nana ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala min sigi ndamine amba ni setki masafa ka ndeme sigi kadda ci herala fota munu mena fa kono ala ko ka ala nyada nyinde mawye allah subhanahu wa ta'ala ko famun cugu nyumadi ana mbal salama bela jelema ala ko ka aljina saraye ana mbal mu'minu wiye والكلام فيها إن شاء الله تعالى ما من مامبولو من بارو سافبي ولا من مامبولو مالك من أنسك ما حضر كنبي كلمة شكر وترحابي بركة بمكاندو تاري بمكاندو فوليدو أيوة بني مسجدو لإخواننا المسلمين كake ambalma alsalamuwi assalamu mun nyangano anga dina baralla assalamu mun mulila alsalamaya balmena shinjiya kama ka fara anga dina baralla biski dakuriya flade kake barka day ka nyeshi uluma allah subhanahu wa ta'ala jati kama khususan aimati dinina karangara linyana anga dina manyamo bi allah subhanahu wa ta'ala fon siriyara awni aywa ma korba munum bena tlela dina nyemowla accama ana musamma na allah subhanahu wa ta'ala uluke anga damajuru minabawye ko luke aywa anga tamashin varaw yolu de bandaga mena kasa allah subhanahu wa ta'ala ma bisiki barka dade ka nyeshi o togorba nyumon ana musogorba nyumon ma sanadi du yawmina kergaral nyana anga tlema nyemo in kana fi quraish sanadidu fahum sanadidu yawmina nasor la ko aywa manyama be quraishula allah subhanahu wa ta'ala de nunu vanake anga betle manyamo ye ala de nunu nga anga jigi sama yorow ye nunu de anga dine kundigu yawme minani ke nunu de la alakran na blawdo na manye ku joru ko joro la ku ker nyema nyumo nye akan anyeru kake ko ma nyumo nye katuku kabara fo uye ku tanu aka ku barka daka u ka don ku be sange mina ko mo nye bala bi wala day krangrali de insha Allah ta'ala kasiki barka daka ra'ana Allah wa ayyadana amma Allah ta'ala deli barayna alaka angola shala wa alaka andama barayna waj'alana wa iyyahum qudwatan hasana amin ya rabbi olumunu ngaranga tlema nyamo yebbi alaka awno lu belejele kella de yoro nyumo nye
an bele jele ka ketana nga fota ka ben Allah subhanahu wa ta'ala sakoma am ala deli Allah ta'ala ka andeme ola barkada sababu ye da ko temene an min dara oka ani dina laje aywa laje bafla ke akono alaje bafla ina ala ya shereye arsalamo ya ndeme nu sekoye arsalamo ya magenu seye anu farakole ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli arsalamo munu o ke yaka Allah subhanahu wa ta'ala jati de kama ala kanu fo usarako ala aywa barkada koray o de ma korba munu wulilla aywa dimashi ana kunya ka tama annofe aywa anga dine barala uni fokaka on barkada kaka malama shukore nasa ala be shukore laha maw mama mo barkada o tigit sek hal ala yara barkada ko bi damene anyir dama bi nyonde barkada folo ka soroka Allah subhanahu wa ta'ala barkada na nyir dama nyonga nyuma do Allah subhanahu wa ta'ala ba do ko cena yi nyuma ndono wiye opma nyuma belejele bi wuli setgi masamina ambi nyuma belejele seki oma o de la don shidamo ya jirana ko fembe wele ko barkada ko Allah subhanahu wa ta'ala ka aywa hikma do Allah subhanahu wa ta'ala batul bilbil bado Allah ta'ala yamaru kana ya Qur'an nasula Allah ta'ala ko alaka ka fwani la in shakartumuni la azidannakum na alaka jon na ida Allah subhanahu wa ta'ala barkadani ala ba jidi nyimmindi amma barkada ngama me do faraka alaka ka fwani ko kora ko wa qalilun min ibadiy ash-shakur muhna fi mandawni kon alaka fijr wala fe ko aywa barkada baka dokone muhum ay Allah ta'ala ka jonna afu ye ku ka barkada ke ka chaya ko nyuma dogoba ko e fitrin wale mana manye kwant le bena alhamdulillah rabbil alamin ni aywa ngana munon tle aywa anga dina manya mawla ka damena anga groupe ma nyema ba a Cheikh Sarfon Madan Haidara ho conseil kadiriya nyema ba aywa Cheikh Alfada Hakunta ani aywa groupe ma karamo baw nu belejele farla nyonga ka jo anno fe do akun flaka to nyona anu ye sangare bugu laje ke nyonve anga salameton togola salameton mi nanya sika togola ko taifatur rahmani asigiran vede لدعم الإسلام والإسلامية كالسلام والإسلامية دمه ومحاربة الأمية كسيكا كونفينيا كله كم صوربا فرنيونغا كوكالا سلسورانا كتوربا فرنيونغا كوكالا سلسورانا كاللقول ديو نيني ومساو فيه أيوا كونجي كونو كوكالا سلسورانا جانغو الله تعالى كهينانا كياما كسرا كيرنغري أندوالا نمبارا إنغاما سلامتون ذكر أودي كما وسلامتون كسايلما لاجي وورونا دي anva a Cheikh Sarfon Madan Haidara anaka jamada kene nana no groupement ma nyamo ye o kofa fana Allah subhanahu wa ta'ala kala rasulma min no ya amma o fana biriki dalila anaka jaman nana ye fana uni fokaka uni barka daga kan jango ka nyuman neke do akebawla bisigi kunye ni insha Allah ta'ala na Allah ta'ala sanama sigi mi sigi ni ndeka ambaji na Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka ke ala nyala nyinne baraye Allah subhanahu wa ta'ala ya nyamaruya ni nyonganu ye kanya mariya ni nyom barkada ye ni ye nyuma ke ba barkada adisu ko be ni soja wa be ka sababu ye ka nyuma kelin ni ke do akeba warala ni mam ye ni ma banunu nye ka fara uka wati kuroka ka fara aywa uka dekunka kono no be son ka demsen shifi ne nywana demsen shifi ka wele jabi ibado ko chena salama da madabi sola nama ye no kera dama nga de uka kanga barkada chugo nyuma na fa ke ba uka don ko chena janyi minge aywa anya ke minye ayashi don anya minge ne ala na kraka yamaru ye wa mawere ku ladeke abuka majigi fo abuka ala kanu fo abuka dine an labene do kanni anan farko di dine mashu anitle sogman wula ni dine kulo la yoro mina on ba jabi abode jirana o mambu fo ola ku barkada ola usarabe Allah subhanahu wa ta'ala ka assalamu no famuna la jef lay vanana ala ya no ko nere manye wala da fitini min vara nyonga kadi alsalam forba jama kuluma bisigila insha Allah ta'ala wala khasahu tal khasa mina faranyonga ka kundala surunya ka mondo ka di alsalamu ma alkraba sallallahu alaihi wasallam mituka faka wajuru keno ko fal yuballigh al hadir ala ghaiba amunu nana nay wala dalame ayalla se moma munun deya amba dongo kenen nunga bekunde o keneka nyanzigile keneminga ni zigi yore ni delef so barkama in zababu aywa jamana bi worona kungamve bi aywa wala da in lame nyon vers 600 insha Allah ta'ala mina mondo ka di ima mamunu ngaro sababu yi usarabe Allah subhanahu wa ta'ala alaka barka do anula alaka nu sara jazaa'ul awfa aka sara da kenena wala da mina sikira wala da joseph wala ko zikira al-islamiyaka ka al-islamiyya yara fo al-islamawiye
Allah subhanahu wa ta'ala fusamaniya min di silame man ni silame ka ngo nyini ko shidon o kuma ni yo don yere la bi disi ko shini silame ka ta si sado mai ba don ko ne ya be fe wora ta ni sanje wala da joseph la sigira oka a joseph la na sigi ngo be al tarbiya al islamiyya islamiyya lamoka jamana mako be mi nabi ni silame mako bala bi de nyuma be mako bala wa fa nyuma ni ba nyuma be mako bala wala da joseph la na ko sigi me oka aywa jama ka fo laba no kera aywa kala wara birki aywa folo daliye an vanunu nu bulo barka may jangu ka noro ka fara an aywa anga baraka jangu barka kado anga barala baran anyanyi ni minga ma ala ka ndeme sai kana ko amma faka koyi la yini kunyo ode yo minge o keneka kala wara ivana ka manhaju kera wala da kerengar lejin ve kadi alsam foroba jama kuluma ode bina ke wala da labaye bisigi insha Allah ta'ala ninyi abakruma fode ka dima mbalma ke mbalma muso a fotugo nyuma be Allah subhanahu wa ta'ala bol ala ka ndema ola ala ko kaka ala ya kama ni wala da dayala toy al islam mbalma ke mbalma muso al salamaya huwa al islam zahiru wade yira kundi jeleye lima ja'a min indillahi subhanahu wa ta'ala femi no nana ka Allah subhanahu wa ta'ala yoro ala lisani nabiyyi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam aka nabi ma dala neka alkarba centigi nabi wele ko salama ya ni mami yera ko dini ma otige salama ya alaka andeme anga bal oka anga fatu aka wa huwa ad-din alladhi irtadahu Allah li ibadihi salama ya dine ala ya rajjana ni dine min baraliye aka jonga ala batu aka منذ بدء الخلق الى رساله محمد صلى الله عليه وسلم kam min dali damina na kata alkraba chilima dina min ala jenana ya kadi aka joma o debi wele ko salamaya Allah ta'ala ko qur'ana na sula ko ad-dinu inna allahi aywa al-islam ko dina ala Allah subhanahu wa ta'ala yoro ko ya salamaya dai ala ko Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbala ghayra dhalika ad-din quality dina wara min aywa o dina tle bole ko fe wa samma al-ummah al-muhammadiyya bil muslimin وسيدي مسادي محمد تقدا كو سلامو والامم وكذلك الامم قبلها كسيكا ماندي منون دلت من الكربنا ماندو ني كولو تقدا كو سلامو واتصف الانبياء والرسل بصفه الاسلامي وما سبل بلبا مين يا بدا من نا بي داتي انينا ايوا ودين نبي مو مانغتو ني اسلاميه كسيكا كيرو مانغتو ني اسلاميه وذكر القران وصيه بعدهم لاولادهم بالاسلامي Qur'ana ya lakali alkraba sallallahu alaihi wasallam ko ka lakali amande woni ko kirawno nabi mo ndem nan ko len zanve ya ku yu dew ndega mena ka sigi ku ladi ku hagri tu yera la o ka salamiya minanu bolo yu kana son saya ka do on salamiya ce fala afdala min kalimat al-islam nan vamuna ko kiraw yamani vi nyamawiye nan vamuna ko Allah subhanahu wa ta'ala de hakimu ya be ko do ka temebeka na alay ni njoro hagade salamiya ma ka sey ka kiraw kanu salamiya la kasen hakayma ikakinga don ko ja matay min gorta me ka teme salama puma kanka wala sama ala min ismi al-islami to min ngabo ka teme salama to aka al-islamu ya'lu wala yu'la alayhi salama de be fen ben sanje fen de salama ne sanje akuma iftakhiru wa atazzu bil islami alkram mandew na manye ko onde kra salama mandew nyaay to nga andi si go shini salama de ya be ni yo mondo ko bla kibita nyuma nyine bi sayti nyuma soro alaka akli nyumande amma wal awsaf at-tayyiba ghayruhu far'un minhu ayto nga don ko mangutu nyuma munu aywa mbe islamia ko fe ko lu yobul farawde ko islamia la ni aywa maliki yuye al tasra maye al maliki tasra maye adon ko minana islamia de kono obunya sorla islamia de kono ni qadiri yuye ni Cheikh Abdul Qadir Jilani ka kalandenyi qadiri ya wurde de bembolo adon ko ye bunya ni karamaye o Israël o sorra islamia de kono ni tijani yuye Cheikh Hamada Tijani ka wurde de bembolo adon ko e tasra jelenyi o Israël nyumanye aywa asorla islamia de kono nembele jele bulu farawde ye bulu faramunu namina na islamia la akuma al-islamu dafi'u an asli shajarati la an al-ghusni aytu anga aywa karajiri juma angana karajiri buluma ashajaratu aslu hajiri ya bulode ashak satan na haydara ala yake kodon baya ala kodon kalfama abtuka kodon guma do fo aka sikula ko kona ndara ndoro jiri boluka ko juguni be aywa jele be jiri jukoro kona ka layni sabatira ko ambe duguma mine
ninye puma de asambatuhu min kalamihi ninye dakuriya damado nyamine aka puma ina aitu anga jirin ju koloshi anga bolo ko kala dabla naye ju mina nambolo ye ka hamini juye bolo bele jele bi nyon soro juina o kuma anga kanu be sabati anga balma be sabati anga kele be sabati finene mi vilani nyonje aba kodo ya rabbi alaka kaka ala yakama ko no ya muhammad ma assalamu wa fi hada al ma'ana korfote akadiye amba fa ka jone adaluye ayo anya mi fiye sisa kiraw ka joro la salama kola amana na wasafa allah ibrahim allah ta'ala ibrahim khalilullah mangutu bi sifati al islam salama ayo mangutu de qur'an na sula allah ta'ala ko ma kana ibrahim yahudiyan wala nasraniya ko ibrahim khalilullah ka ko bunyana fakra ala teriye yahudiyo ya nyini kwa ka ku jovro maye nasara ya nyini kwa ka ku jovro la maye ko lu shitate walakin hanifa muslima ko salama jati de do assalamu alaka kili nyumande amma wa ibrahima da'a wa ibnuhu isma'ilu ibrahima yidu ko ka anadinga isma'ila ya ala deli o ka ala deli kana ko rabbana waj'alna muslimain andaba masa an ga salamaye laka ay allah subhanahu wa ta'ala wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka ibna bokolo munu vona bo ana ala ma nyini fay ko lu ka salamaye nasr la salamaye ko ninye atani njoro soro ni fembe ani sanje allah subhanahu wa ta'ala tan njoro di amma opmana manye ko allah ta'ala yo ke am gar saga ay to nga don fembe mambulo kuma yara kunye oyi mimbi bolo ni ya do ibamina ni bolo flay am ala jël ala ka kili mande amma yusuf alayhi salam ya ala kana biñu ala ya bonya ka karama wa ata'ahu shatra al jamali ay cenyet la flaka tlangale di yusuf amma ka yusuf kan nabi manye ka sai ka kare ka kiraye ka sai ka son ta'wil al ahadith soko korola a allah ta'ala bonya kai alama daw ma yena ko na mine di yusufa ma yake masakay masayani na foloti fara aya fla di yusufa ma nyonve o bela jele ko fa yusuf alayhi salam ka nyina ma yalla bana shito to le do ko ngele wal matle tanywana yusuf alayhi salam ya ka nyini fe nyini ala fe tlo majo akwa daba masama ko rabbi qad ataytani min al mulki a sitiki masayina yusufa bunyi yengarama ye masayadi ya wa allamtani min ta'wil al ahadith yusugo korodne ma nyi somo maloni ay ukuna ma woloble fatara samawati wal ardi e ala dum ko ni aywa kaba kolo fir wolo vlajo ba masa e ala e anta waliji fi dunya wal akhirah nana yusufa ka koy mo kamana gwa e ala de yatiki ya bora e ala de ka donna tawaffani muslima ala magodo be nera yusufa la ika soni baymbe ko fe mo nyini fe krekrel do ko ikana yusufa garsaga ola ala kanane yusufa fatu fiyo fiken fatu zila menama wa alhaqni bis salihin kan fara kama nyumonga jungo mo yekelenyi ala ka hakeli nyumande amma ala ko kaka ala ya kama wadhalika ad-dinul mubarak samaha o dina nokon o dina barkale ja ana ala thalatha qawaida o dena na amma farafna tlebia va fa ya jose zabaka nanina ndala on ashirtiki ala ka nasar khayra la ayab jose zabab be fo dakunya damado ako fi aqd al-ash'ari wa fiqh maliki وفي طريقة الجنيد السالكي كمن نغا كتابي من السبع إمام أبو الحسن الأشعري على دونكا مالك من أنس دين فاموياكا إمام الجنيدي كت أيوا جوكس أيوا الهلايكا كتا علما نبي ويلكو صوفيا حقيقة على فهم أهل المدينة أننا مايا أنغا دين السلامية أننا مايا ني مدنكو كفامويا وهم أدرى الناس بالإسلامي أولو دي بسلامية دوكا تمهم من دي بكا لذلك العمل عندنا على مذهبه ودل أنفيا باربي بولي مالك من أنسك التاسرة دكا أنفي فرفنات لبيا فانفيا من ثبوت الشهري سنغلو جواليلا وعقد النكاهي أن مسو فرسري تقويالا وقسمة الميراثي أن تشيت لنجوغيالا ننسك بمبي ما تسك فوي بلاني نونا أنفيا وبمي بعدو كو أشأن شأنه ألا يكون منيتا كادي مالك من أنسيما أكا كلانو نغاك كتاسرة دكا لكا أيوا أشيدون دما نو كراس سجدا باللافياني أوي ألا كاكلي نمان دي أما وهو على 5 قواعد اسلاميه جومج سندوروكا كما انتم به خبير انا فابو دونغا كورتوكو منا وما ايا بولو تر اسلاميه لا عليكم به بكي بولو تر اسلاميه لا وهو الصراط المستقيم سر جليدو والسبب الوحيد في سعاده الدارين سوف لكم نجا سبب جليدو جعلني الله واياكم من المسلمين امين على الدين على كننا او اسلاميه ني ولا دا جوزيف ولا باني ولا دا جوزيف لنا نو كون جومه على التربيه الاسلاميه اسلاميه لا موكا ونحن بأمس الحاجة إليه بتلما كوبالا فما كلولا ناي فاندا ونقولولا ناي دمسه وما كوبالا ما كربا وما كوبالا
silamɛya a b'a fɔ ko ayiwa lamɔ fɛn bɛ wele ko lamɔ silamɛya dɔnnibaaw ka faamuya la huwa i'dadul insani li hayatihi o de ye ka adamaden labɛn ka n'a ka ɲɛnamaya ye fi dunya wal akhirah diɲɛ ɲɛnamaya ni lahara ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman ayiwa sɔrɔli kama wa tansha'atu tafili tansha'atan salima ka denmisɛn lamɔ cogo ɲuman na jango a ka diɲɛ ka ɲɛ a ka lahara ka ɲɛ k'a lamɔ fi badanihi a farikolo la wa ruhihi k'a lamɔ a nin na wa akhlaqihi k'a lamɔ a jogo la ni ne bɛ wele ko tarbiyat islamiya tahdifu ila i'dad al-muslimi a kun ye de ka ayiwa silamɛ labɛn lil khisal al-karimati kana jogo baw ye al-mustamiddati min al-qur'ani wa sunnati al-mutahhara jogo ba minnu n'u laseli ayiwa minɛna qur'ani na ani alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka sunna na wa wasa'ituha sittatu lamɔ kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ 6 de ye a ye hakili to a la a yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ lamɔ ɲuman sɔrɔ yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ albaytu o ye du kɔnɔna de ye fa ɲuman ni ba ɲuman u b'u den lamɔ du kɔnɔna na a man ka kuma min fɔ o tɛ sɔn k'o fɔ u b'a faw n'a baw jɔyɔrɔ jira a la ka kɔrɔw n'a dɔw jɔyɔrɔ jira a la a ka kan ka sigi sigiyɔrɔ min na n'a sigira yen u b'a tan o kan a man ka sigi sigiyɔrɔ min na n'a sigira yen u b'a wuli ka bɔ yen fa ɲuman ni ba ɲuman b'a daminɛ du ɲuman kɔnɔ ka den ɲuman lamɔ ka sɔrɔ k'a labɔ kɛnɛ kan ayiwa a fa si ni minnu si ka kan a ba si ni minnu si ka kan kɛnɛ ma o b'olu jira a la k'olu ye a fa ɲɔgɔnw ye n'a bɔra a t'olu ɲɔgɔnnaw don a ye ni masaw denmisɛnnin na o de b'a to denmisɛnw bɛ bɔ kɛnɛ ma kana cɛkɔrɔba musokɔrɔba min si n'u fa si ka kan minnu ba si ka kan kana o dalaminɛ o tuma min ɲininen don an fɛ a ye to an ka segin k'an jɔ an jɔyɔrɔ la alakira sallallahu alaihi wasallam taara kan dɔ darapo min jukɔrɔ a ye to an ka to a kɔrɔ n'o kɛra den ɲumanw bɛ lamɔ du sɛbɛw kɔnɔ maanifiya bɛ to a minɛnkɔrɔ kɔnɔ lamɔ yɔrɔ filanan alimadrasatu o de ye kalanyɔrɔ ye ni fa ɲuman ni ba ɲuman y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kalanyɔrɔ bɛ sɔrɔ ka ala ko ni jamana sariya fara a kan n'o kɛra maanifin bɛ kɛ maanifin ɲuman ye n'a jɔra ala ko jɔyɔrɔ la a bɛ maaw nimisa wasa ni jamana kalifaraya ma a tɛ jamana foroba nafolo ta ka taa mara tubabu bange la an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di an ma alimasijidu lamɔ kɛyɔrɔ sabanan o ye misiri kɔnɔna ye ni fa ɲuman ni ba ɲuman y'a lamɔ du kɔnɔ ni lakɔlimɛtiriw ni madrasa karamɔgɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la a ka lamɔ sabanan bɛ kɛ misiri kɔnɔna na a ye min mɛn du kɔnɔ seli kɛcogo la a ye min mɛn kalanyɔrɔ la ala bato cogo la a bɛ n'o paratigi de kɛ misiri la misiri bɛ sɔrɔ k'a tɔ fara ɲɔgɔn kan k'a cɛ ɲɛ k'a da kɛ ɲɛ ayiwa ani wajurukɛlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la ye minnu fana b'a si la olu bɛ min fɔ a ye o bɛ dɔ fara a ka kɛta kan misiri ye lamɔ yɔrɔ sabanan ye lamɔ yɔrɔ naaninan a rofaka o ye jɛɲɔgɔnw ye i hakili to i yɛrɛ la n'i ye maa sɛbɛ ye n'i den ye maa sɛbɛden ye a jɛɲɔgɔn woloma maa min ka diinɛ n'a ka diinɛ tɛ kelen ye n'a danbe tɛ kelen ye n'u ka taabolo tɛ kelen ye n'i y'a dɔn o ye ɲɔgɔn fɛ i b'a don so kɔnɔ k'a ladi karisa adamadenya na an bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen an bɛɛ ye jamanaden kelen ye nka an ka taabolow tɛ kelen ye ɲɛ bɛ karisa la i nɔfɛ a ka kurusi yɔrɔ cogoya a kuma cogoya n y'a dɔn n ko nin tɛ fa bonyɛden ye nin lahalaya tɛ maa sɛbɛ a tɛ maa sɛbɛya fɔ n b'a fɛ i ka jɛ kɛ ni maa sɛbɛw ye i sen bɔ ni ɲɔgɔn na o sen na najil muslimi a duurunan o ye silamɛ sigiyɔrɔ ye n'i y'i den sigilen ye gɛrɛ na fani banani bɛ kɛ yɔrɔ min na damu bɛ jouer yɔrɔ min na kariti bɛ jouer yɔrɔ min na n'i y'a ye o yɔrɔw la i b'a wele k'a don so kɔnɔ ko sigiyɔrɔ ka ca min tɛ nin yɔrɔ ninnu ye n'i tora ta i bɛ laban dulɔ min ni jɛnɛya langolonkɛ la n t'a fɛ k'i ye yan bilen a wɔɔrɔnan na laban wasa ilami o de ye réseaux sociaux ye waati cogo kama an tɛ se k'an da don olu la n'i ye den ye téléphone b'a bolo waati bɛɛ a kun suli ma k'a cɛman n'a musoman a wele i ka sigi k'a ɲininka ne ko waati bɛɛ n b'i kun suli i ka téléphone kɔnɔ i bɛ don Facebook de kɔnɔ wa tari i bɛ WhatsApp de sanfɛ n bɛ min f'i ye i hakili to i yɛrɛ la a ka kan ka labaara cogo min na i bɛ sira d'a ma o la nin yɔrɔ 6 de ye lamɔ kɛyɔrɔ ye ni maa min y'a baara cogo ɲuman na i bɛ kɛ maa ɲuman ye n'i y'a baara cogo ɲuman na i den ye a bɛ kɛ den ɲuman ye ala ka hakili ɲuman di an ma ala ka kira ko k'a fɔ an ye adibu awladakum a y'a denw ladabu wa ahsanu ta'dibahum a k'u jogo cɛ ɲɛ alakira ko kora n balimakɛ n balimamuso la'ibu waladaka sab'a i den tulonkɛ ɲɔgɔnya san 7 kɔnɔ kana ko gɛlɛya ma wa sahibuhu sab'a n'a si dafara san 8 ka taa se san 7 filanan ma san 14 a gɛrɛ la i ka karaba k'a don a kɛ maa sɛbɛ ye ka maakɔrɔbaya jogo don a la k'a to denmisɛnninya la thumma turku hablahu ala gharibihi o kɔfɛ sa i ka sɔrɔ k'a labila yɔrɔ min ka d'a ye a ka taa ye ni cɛ min y'a furu a b'o tigi ka du jɔ n'a ye muso min furu a bɛ se o kɔrɔ ala ka hakili ɲuman di an ma imam Ghazali ko imam Ghazali ye dɔnni ŋana ye
ako asabiyu amanatun inda walidayhi ko demsani ya alaka ayu danaya de alaka kalfa de ka da masa flama wa qalbuhu tahiru jawhara nafisa ko dusukun zanumanyi aywa ajeyaledo khaliya min kulli naqsin wa surati foy sebenda kono ko kan vo anyi alaka akili nyumande amma wa huwa qabilu li kulli ma nuqashani fa zaba kono aywa nyumana jugumana kwa bode mene alaka akili nyumande amma wati koro kama wala rajo zabana na laba o de kera aywa madrasa min Allah subhanahu wa ta'ala ya no ko yamma nani abirgi de voloda jimasi temeni madrasa togoda ko الشيخ مدرسة الشيخ الكبير المختار الكنتي anya togoda alne ala jombayna jango madrasa ngake a fotoye madrasa ngake a jugoye ala ka barka do madrasa ina ala na barka mukhtar kunta kunye don ngana don gatura kundo a done do anga sharia gafe kono mukhtar kunta bigita ka gafe keme sabani kode kitabu keme sabani kode sebe ka fara ala karaba sallallahu alaihi wasallam ka sharia gafe ka akilengele bebi kala a bebi jonse Allah subhanahu wa ta'ala ma mukhtar kunta balona doni ani doni baralla ma kana yanamu min al-layli illa qalila shukuna ka sunak manja atoko be anga tarikhle ya ni seku famo ka esware kala ebi ngolo jara kam masaya aywa sorotogo ye abi fiye kun njogoro inde dugo ke aye ka seku masaya di ama ala sona ala yadama o mukhtar kunta anye kala yoro to di ale de ma ka soroka jira al-salamu la ko kala yoro yi ko franco arabu do la rabu ka nyuma be kala kono to wabu kan nyuma be kala kono akala be damine aywa ibtidaiya kana i'dadiya na hanwiya la ila dirasa al-ulya aywa ila dirasa al-jami'iyya al-ulya kadamine aywa principal la kana sengon sigilin lycée la foka sa université man ala yo sedi wa hiya min naw'iha wa baramijiha kala yoro yiraka programuna tura qanun ad-dawla amina hagil to anyira la ka jamana sharia koloshi wa tarabbi abna'aha tarbiyatan islamiyya insaniyya haqiqiyya kala yoro ya abina hagil to adewna ka adew koloshi to nyumana ko lamo to nyumana islamiyya lamo ani manviya nyuma lamo allati nahnu bi amassil haja ilayha bi ambe makobe ola jamana na debe wa tahtamu bi amnatu labiha abina hakilito adeunga kishi anuga tangana watamuddu yada hali kulli muhtaji mawma magobe kala nyumana kala wara imbolo ayo jane do ki kono ni magobe ala yiraka kala wala mai ikama ka kala wa taqulu marhaban wa sahala abafo mawma bismillah tare aina kala wara nyuma sorola alaka no ya amma ahdafuha kala wara akalla yini weminye abafika kala jia minga na abafika barashia minga fazia damadodo تعليم الناس علوما دينية وحرفية كموكلا دين كلا نيومانا كسيكو كلا ميتة نيومانا عربو كلا نيوغا ميتة كو ويانغا دوسوغن كحامي كو بايبي كدا مونغا بيتسيغا كالمامية وبيتسيغا كموريي أمبا فك عربو كلا ديكا كلا كتلاكا ميتة نيوما سورا كايرا بالو كما بالو وبولي كفالا تربيتهم تربية دينية وإنسانية كلما دين اللامونا كلما أدم دين اللامونا وأعطائهم شهادة تعينهم وتزكيهم في حياتهم كسيك الدبلوم الدوما من بودم كل جيا كاجرا أيوة ويرا كنت يورمنا ويرا بكنت يورمنا وكالدبلوم الدالي كاجرا جمانا نيمولا كاجرا أتلي مولا كون يدوني باي أبسيك الدوني مقود لا يورب بلا وعرضها ما كل من على يدو أنغار سكالا أكتر فلادو أكتر فلا مقسمة إلى 4 أجزاء أتلا في أتلا روماناني تلارما فلو للمدرسة وديرا إكول فرانكو عربوما أيوة تلارما فلانا المسجد وديرا أيوة مسرما تلارما سبنا وديرا للتحفيظ والسكن الطلابي قرآن الدرشيرو عن كلانونغا أيوة شيرو تلارما نانا لبا مقر مدير العامي وديركتوري ركسوي جانغو أكا كالورا كولاشي وهي تحسن رجاءها في الدولة بالقيام بواجباتها كالورا ينغو قابا جيجي تشيني جمانا غوفرنمانا كوكو حقلتو كالورا إنك كالورا إنك حاجة سبكرة كولاشي وتنقاد لها بالسمع والطاعة كالورا كوكابا ماجيني جمانا غوفرنماي كتو غوفرنما كالشريعة بلجلي جوكورو كسائر المدارس إناف جمانا كالورا تو في كل ما هي صيانة لها وللدولة فما عليك كيشكاتنا أن ففهم بجمانا كيشكاتنا وستبقى إن شاء الله تعالى مركزا للتكوين الإنسانية الطيبة نغلوري إن شاء الله تعالى على نانغرا مغا سنما منوندارو بولو بركة موكي كابري كده atogo dara karamo barkale mina ala sonama abina to sena ka manvi nyuma nyuma lamo ko labo ka tiabaw labo ka musobaw labo dine shirone ko fe ufe
u lamone ko fe kanye diplôme nyuma dile ko fe uma métier nyuma sorole u dakene u su yara ko be se makoro ninde discours ye min galana aywa dongo aywa berkidado kadakuru ya fladi akunga jango moko se ka sab ko famu insha Allah ta'ala dile ka alqadi Sheikh Baba Hamma alka nasara kairala ako kande wala dile arajo la ko bena wele aywa direct la kande nyefa dile arajo la woni ndebe na fo alsama forba jama kuli insha Allah ta'ala dili arajo la aywa lama ba bele jele ambe ala dili Allah ta'ala kande ma salama ka famu to nyumana dakuru ya fla ndikun ye munye kalawra inde andaye aywa anva anangara moko a shafsat madan hajara yimmi wode do kalawra nye salama nyuma bede tay kerngar liyana aslama muno be aywa Allah subhanahu wa ta'ala bato alaka dinata sara koraleka Allah subhanahu wa ta'ala kande me alaka mbalo alislamiyaka alaka anfatu alislamiyaka ambe ala deli bara ngani min tarala ala ka ke oyi amma ko bala salam bele jele anga je ka mbolo di nyoma kan fa nga fara nyonga kan mbara ka dla to nyuma na ka ala tay ka kira tay ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ngani ya sabati le kama ala ka nyambulo ala ka mbalo salamiyaka ala ka fatu alislamiyaka ala ko kaka ala ya kama ala ko ala kira sallallahu alaihi wasallam abuna salama baraka kama barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwa as-sami'u al alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي Ilia Tohare Al Mustafa Mini Mundore Atohairil Mundoare Yazda Dushauki Kulam Ayan Dura Kubaniya Mama